Tesla, Rondo Money, Tasiki look at the Papa, and Madame Woman, you know, Tabosa. Every good airplane, and Madame Woman, you know, Tabosa. But the nature you want there, and Madame Woman, Tabosa. Rondo Money, Super, and Madame Woman, Abale. What's on? Some more of the people can do like yellow. I might have one like Mahona. We don't money dinner. But I want to do. I might have one like Mahona. Or wood of Mumaka. Then when I tell you I was to know, very nice anybody. I think that's no way. Now, money was there. I might have one like Mahona. The phone of him. That's all. Bari jama ka ca an tɛ se ka bɛɛ lawuli n'an ma bɛɛ lawuli mɔgɔ bɛ jigin a la fu sabali b'u yan an tɛ den to ye sabali b'u yan an tɛ fa to ye sabali b'u yan an tɛ kɔrɔ to ye sabali b'u hali an tɛ fɛn to yan sabali b'u ni ka mama tɛ n'an tɔgɔ ko dɔnni ni ka kɛ mɔgɔ nin tɛ dɛgɛ kunya kelen pe dɔrɔn ka bɔ san ka se yan. Hambrata, Kabosa Moya, Hambrata, Magari Planete, Hambrata, Gozojimahone, Hambrata, Malindro Pahona, Nambrata, Mahajimahone, Edamata, Pukana Sawalo.
suppose wele ka ko se wele ko je wele na ngoni ga ma te bo de na ngoni juma wele ma ni ga ga ma sa do je fona ni ma ga ga ma sa do mo so ye ko ko sana juma wele ma ni ga ga ma sa do je fona ni ga ga ma sa do ni to ko ti ni ma sa be do si sa ali te bo kene ni ga Ida semua. Ibu ka fɔlɔ mane ka bɔ san ka na ne sɔn ni jigin nin na ko ma ne ni kalandenw bɔ ɲɔgɔn na i bali ka ɲɛ juma fana ka bɔ san ka bɔtini fa mɔgɔ tulu fana nin na juma fana ka bɔtini fa mɔgɔ tulu fana nin na ka na ne la kɔnɔ ma tɛ ko tɔgɔ sɔngɔ a y'a sabali dɔɔni juma maa jaa ne ni bɔra nin ɲɛna dɛ donso ya juma maa jaa ne ni bɔra nin ɲɛna dɛ ani kɛra kɛ donso de tɛ yen ka kuma ɲɛdɛŋɛ kun ɲɛ kelen bɛɛ donso dɔ yan ne mɔgɔ tɛ sɔgɔla i bolo dɛ juma kɔnɛ donso dɔ yan ne mɔgɔ tɛ ka nafolo fana nin na juma ka taa bi fana nin na yan fo ka taa se ne ta dɔn fana nin ma ni nɛgɛ ye ne tigɛ juma ala kana hɛrɛ da i diɲɛ kɔnɔ bari i bɛ fɛn ɲini fɛntigi de la bɔsi e mana wari ɲini fantan na i b'a faga de o mɛ n'i bɛ sogo ɲini i b'a ɲini donso la n'i bɛ dalo ɲini i b'a ɲini somayɛ de la a fila bɛɛ de filɛ nin ye i tɛ sɔn nɛgɛ la de k'i waati de ka tila ka sɔn bugɔbali la bugɔbali de bɛ ne bolo n'a y'a don ka don mobili kɔnɔ hali ye mobili gosi i bɛ sa cɛfarin jɔlen filɛ dɛ an bali maa ne bɛ fɛn min f'i ɲɛna i ko min ni juma bɛ ɲɔgɔn dɔn a y'a bolo di ɲɔgɔn ma ten diɲɛ waati dɛ mɔgɔ tɛ taa dɔn ala bolo dɛ ani i loboli faga ye juma kɛlɛ kɔkɔlɛ ni somaden in bɛ yan nɔ donde ni ko ko nyama kana ya ko ngale mengene ni ga do do ni so kone tala ko mo kama ani diba mi kone atala abe mantele o dala plana o ben loro soba o le silo do silo o kuna ba ko lo silo kuna men do mo le pasi de din magata la ay na le o ni a do plan loro soba dala ko no sasa tono le be tare kuna adewo n'a bɔra san kɔnɔ fɔ ko kile ɲɛta tu de b'a ye a bɔra ka kuma dɔ de kalifa i la sisan n'o tɛ n'i jaabi fɔla balafara kumani sigilen maro sangare bereke a barika ne ye jɛtuden la ko tɔgɔ sɔngɔ tomala lasile nin fɔ sɔgɔlɔ sigilen a y'a gasa cɛgaba la k'a di tomala lasile ma o ye Iko karamɔgɔkɛ mais Iko ye fɛn dɔ de deli la sa i tɛɲɛ kelen kɛ b'a ye n'a bɛ sɔrɔ n'a tɛ sɔrɔ n'a dɔn a bɛ sɔrɔ namu Iko k'i kan sɔgɔ k'i ni ko juma kɔnɛ ko ten a bɛ donso den n'a ba bɛɛ fo a bɛ filɛlikɛ jama bɛɛ fo yan su in na mɔgɔ mɔgɔ a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka sira k'a b'a bɛɛ fo juma kɔnɛ ko ten kɔnɛ k'ale ye kɔnɛ de ale ye dunan ye ko kuma ko man nɔgɔ ale ma kosɛbɛ ko nka Iko k'i mɛnna ale nɔfɛ nɛgɛhaya ko in na ko a t'a dɔn k'a bɛ se yan est-ce que ko bɛɛ bɛ se ka nɛgɛhaya dilan wa bɛɛ bɛ se wa ko sugu kɔnɔ fɛn tɛ Iko ko fɛn bɛɛ a n'a tigi don k'ale m'a sɔn dɛ Iko k'ale bangera k'a sɔrɔ u ka kabila kɔnɔ ko nka k'ale ye mugu ci daminɛ depuis ale san 12 ko nka ko nɛgɛhaya ko in ko k'i ɲininka ko a kota wa ou bien o donta di o jaabi ta min mana bɛn ma o di ne ma ne b'a bɛɛ fɛ a ɲuman dɔrɔn ko ni min bɛnna i ma juma kɔnɔ k'i k'o d'a ma ko a ɲuman dɔrɔn k'ale b'o de fɛ Iko ko n'i y'a mɛn ko nɛgɛhaya k'a ɲuman de ko don foli dɔɔni ko n'o tɛ k'a bɛɛ ta tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ
ko ale sera maa min sababu la n'o ye Bakari Sisako k'a bɛ Faransi nin waati in na ko ale ni Alesi de ye ɲɔgɔn dɔn ale sababu la ko yan'a ka don kuma kɔnɔ k'a b'o jasa ni bama ɲɛnama ye fɔlɔ k'o di i ma a ye fɔ bama ɲɛnama taa sɔrɔ ko sinon n'i sera san ko ɲɛnama mɛ fila tɛ yen dɛ ko n'ale ma sogo ɲɛnama n'ale ma minɛ a bɛ adamaden ɲɛnama minɛ ɲɛnama minɛ fɔlɔ tɛ nin ye wa bama bɛɛ bɛ se ka bama minɛ k'ale bɛ sogo ɲɛnama ale b'a minɛ a bɛ adamaden ɲɛnama fana minɛ kana tamati ko nka ko kuma man ɲi an k'a tu tan ko n'a ye Bakari jansa ni bama ɲɛnama ye o filɛlikɛ jama k'a bɛ filanan fana da o kɔrɔfɔ kan bama filanan k'o fɛn bɛ da o kan bama kɛra fila ye bama ɲɛnama kɛra fila ye i bɛ yɔrɔ fɔ dɔɔni taa sɔrɔ a b'a hakili jigin kɔtɛ diri la ko sabanan yɛrɛ ye Sidi e yɛrɛ ta ye sabanan o ye e yɛrɛ ta ye k'a bɛ fili ka bɔ kuma kɔnɔ yen fɔlɔ k'ale bɛ yan fɔlɔ k'a ma taa fɔlɔ ale bɛ yan fɔlɔ a ma taa fɔlɔ nka kɛnɛ bɛ k'an tibe abal sanga ye kongre ni wala jo ne bori yana de ma bla bla de ye wadi de mane ma mo ngana de ma jala mane